Anga foli ni wale nyuma ndo meka nyeshi au mali kono ani mali koka ani kumemba soro au munu sigile do kwa nyamada jabaranu fe wala sa famia bisoro au fe TV Cherifla bamananga kuna foni na wala libina kwa yemunu na mali kunga ani jien famaro kunga ni akuma selenye chakeda mu sigile ndo anga jamana kono dunga fa sabatilima ne komisaria ala sécurité alimentaire kabeni tenente menenye kuna fundi kana do sigira ajabala la ama nyama ofe wala sa sigi munkera ufe wasika maula doniola barisabula kadaka ojabu ya jiraka fo jamana de son chaman be balko gelya bina munu soro ode kama ni kuna fundi kene yerefene sigira ufe wala sa fere munu mina boloda ufe ka nyeshi o ma ko feloma okudasi o ma fatmata ya kane serunyare uluka soro leundu ni kunafundi kene mini asigira komisaria ala sécurité alimentaire fe asigi kunde ka jamanadenw la kunafoni baloko gɛlɛyaw la halaw kan baloko gɛlɛya minu ni u sababu bɔra suma ɲabaliya la ka sabu kɛ sanji dɛsɛli fo ka se sanji ka jɔli joona ma mini o bi kɛ sababu ye ka dankari sumaw la o kadara kɔnɔ conseil national ala sécurité alimentaire ye fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan fɛɛrɛ minnu bi kɛ sababu ye cogo mina buna adamadenw ka se ka u da dumuniw sɔrɔ yani samiyɛ nata cɛ ni o ye jamana ɲɛmɔgɔ ka wulikajɔ bolodalen ye wulikajɔ min bɛ dɛmɛ kofɔ ka ɲɛsin ni dɛsɛbagatɔ ninnu ma an ye conférence de presse min kɛ an y'a kɛ ka conseil national de sécurité alimentaire min bɔra a conseil la pour que ka faw ye k'a yira presse la k'a yira malien bɛɛ la parce que aw b'a dɔn ɲinan situation ka gɛlɛn a ka gɛlɛn yɛrɛ de parce que ɲinan an ye min kɔlɔsi yɔrɔ caman bɛ suma ma ɲɛ kosɛbɛ donc an ye enquête min kɛ a y'a yira que malien environ malien million 4 ɲɔgɔn u bɛ u ka situation fɔ an k'a lajɛ kosɛbɛ mais o la malien ba 900,000 maliens 900,000 maliens ou ka situation vraiment c'est difficile. Commissaire à la sécurité alimentaire ya yira aka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko dɛmɛ caman bɛ u bolo la baloko nasira fɛ ka ɲɛsin ni dɛsɛbagatɔ ninnu ma a ko a bɛna di maaw ma fana maa minnu ni a dili ka kan o bɛɛ kɔfɛ a sɔrɔla ka tɔmi sigi suma ninnu tilatilali baaraw bolodacogow kan ani u dɛmɛbaga jɛkulu ka cɛsiri kɔnɔna na. N b'a fɛ ka min fɔ c'est-à-dire situation fila de b'an bolo kelen en tout cas aw b'a dɔn comme am se k'a fɔ fantan bɛ mais miskina fana bɛ fantan ni miskina tɛ kelen alors donc mɔgɔ min foyi t'a bolo a ma foyi sɔrɔ donc o la gouvernement ko a bɛ fɛn min d'a ma suma min d'a ma o y'a ka kalo 5 balo ye o ye kilo 90 ye maintenant dɔw bɛ u ye dɔɔni sɔrɔ mais u ma caman sɔrɔ o ta u bɛ dɛmɛ kalo 3 juin juillet août mais u ta bon fɛn min bɛ d'u ma o ye kilo 27 ye donc o fila bɛ ni dɛmɛ sera a waati la a b'u bɛɛ nafa donc o de bɛ kɛ mais pour que o fana ka kɛ an ni ONG de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ONG ninnu an bɛ contrat signé olu de bɛ taa olu ni dugutigi ninnu ani notable ninnu olu de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka fɛn bɛɛ lajɛ k'a fɔ an ka dugu la ni kɔni ye fantan ye mais ni miskina de don donc ale ni dɛmɛ ka kan an labɛnnen don pour que an ka se ka baara nin kɛ donc o hami kɔni t'an la parce que moyen bɛ stock bɛ n'ala sɔnna fana an b'a dɔn ala b'an dɛmɛ n'a y'an dɛmɛ en tout cas a bɛɛ bɛ ɲɛ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ dɛmɛ kɛli ka ɲɛsin i buna adamaden ɲɔgɔn ma gɛlɛyaw kɔnɔna na o ye Mali jamana dɔnfɛn kɔrɔ ye jango jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita a ka fɛɛrɛ kura teliman bolodalenw jamana ɲɛtagaw sira kan. Fanga ini jɛkulu faso kɛwale ka cɛ bɔ ka bɛni ɲina jamana ɲɛmɔgɔ ɲini kalata baraw ye wasade Adama Kane ale ye tamakɛ ka taa an ka jamana marabolo sabanan ni a nana dɔgɔkun bayɔrɔ la tamado tamambi n'a sɔrɔ a kɛra wasɛ barisabula ka da ka a dugudenw ye a jira k'a fɔ u n'a dɛmɛ a ka hakilinaw la Maritu Jalo ni Mohamed Tarawele olu ye mun sɔrɔ ka bɔ kucɛla an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ.
n'ala ye jouer kalo nata irana jamana kuntigi kalafiliw bena kɛ an ka jamana kɔnɔ o hokum ne kɔnɔna la faso kɛwale cɛbɔ Adama Kane n'ale ye barawuli député ye an be don min na i n'a fɔ bi a ye yala yala boloda an ka jamana marabolo sabalan na kɛrɛnkɛrɛnni yala Kucala cercle kɔnɔ k'a daminɛ Fana na kana tɛmɛ Segu fɛ fo Kucala ni dugu nunu kelenkelenna bɛɛ ye badama kunbɛn ni k'a bilasira ni dugaw ni ladilikanw ye yala yala in kun de ye ka Kucalakaw ladɔnniya a kan bɔli la jamana kuntigiya nɔfɛ o la sa a bɛ bɛn ani jamana kɔnɔdenw ka ɲɔgɔn masala a selen Kucala ani limamuw ye ɲɔgɔn ye a y'i sɛnsɛn ka se Wataralakaw ma n'olu ye dugaw caman k'a ye cɛ muso denmisɛn ani maakɔrɔ bɛɛ lajɛlen jigiya kumaw fɔ Adama Kane n'Ala sɔnna ma ne fana bɛ n kan di Kane i tɛ nimisa n'aw taara sisan anw fana bɛ baara daminɛ de fo k'a dɔn k'a kɛra o kumana bɛ Kucala muso bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn u tugura u nɔfɛ cogoya min na u tɛ nimisa faso kɛwale denmisɛn ɲɛma Kucala kɔnɔ ale y'a jira k'a fɔ baara daminɛna a mɛnna wa denmisɛnw bɛ n'u jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ ni ka Adama Kane dɛmɛ walasa a ka se sɔrɔ jamana kuntigi kalafili in na vraiment Kucala bɛɛ de kun bɛ yan bi parce que Kucala dugutigiw kun bɛ yan Kucala alimamiw kun bɛ yan Kucala musow kun bɛ yan Kucala denmisɛnninw kun bɛ yan vraiment an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka baara kɛ pour que Mali bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na il faut que jeunes ka bɔ gɛrɛn na quoi jeunes ka se ka wuli ka se ka courage ta ka danaya ta ka da mɔgɔ jɛlen kan pour que an bɛ se ka baara kɛ cogo min na Mali bɛ se ka avancer cogo min na Adama Kane yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ale nisɔndiyara kosɛbɛ ka d'a kan Kucalakaw bɔra k'ale kunbɛn a y'a jira k'a fɔ bonya ni karama min bɛ Kucala kɔnɔ o y'ale jigi fa an nana Kucala an kunbɛnna a diyara n ye an fɔlɔla ka taa jamanatigi fɛ yen n'o ye Wataralakaw ye an bɔra an taara foli di alimamiba ma ka taa foli di dugu kintigiw ma ani dugu mɔgɔba caman n'a y'a kɔlɔsi an siɲɛ fɔlɔ ni kana Kucala an bɛ taama min kan n'o ye présidentielle min na kɛ an y'a kanu ka kɛ candidat ye o candidaya de kɔnɔ an bɛ ka taama ka na an limanaw ni an dɔnbagaw ani maliyɛnw ka na kuma u fɛ ka Mali fɔ k'a f'u ɲɛna lahala min b'a kɔnɔ sisan ani an ka ŋaniya mun ye ani an bɛ fɛ a ka kɛ cogoya min na ani an b'a dɔn an bɛ se ka kɛ cogoya min na o la mɔgɔ fɔlɔ min ni an ɲɛ b'o caman na n'olu bɔra denmisɛnw de ye nin baara kɛ an b'o denmisɛn ninnu fo n'i y'a k'a fɔ ko nin denmisɛnnin damadɔ ka baara ye jamana sini ye denmisɛn minnu ye an bɛna kalata min kɛ denmisɛn yɔrɔba de b'a la a bi an hakili sigi ka an jigi fa sini na jama mun kan n'olu ye musow ye fana an b'a dɔn k'a fɔ kɔnba o kɔnba n'a kɛra an ka jamana in kɔnɔ musow ye a jɔnjɔn ta musow kɛra a ɲɛmɔgɔ fɔlɔ ye o ye tamasire ɲuman y'an bolo an ye kumakan minnu fɛ an ye kuma ɲuman minnu mɛn an ye lɛdu minnu mɛn an jigi ka ɲi k'a dɔn k'a fɔ ni ko taara tantɔ kalafili natɔ n'Ala ye a yira an na a ka ca na mɔgɔw ko dɔ bɛna bali mɔgɔ la an nana Kucala ye duguba ye an ka jamana kɔnɔ Kucala jɔyɔrɔ ka bon an ka jamana kɔnɔ domaine bɛɛ la an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn k'a f'u ɲɛna ko k'an bɛ siɲɛ wɛrɛ k'a f'u ɲɛna ko baara daminɛna o tora bolojigin tɛ bilen an ka taa fɛ élection dama tɛ hali élection kɔfɛ Mali kura min n'an y'a fɔ a bɛna fɔ an bɛna taa départ kura de la an bɛna ko kura daminɛ tugun ko kura min ni a bɛna Mali yɛlɛma ka maliyɛnw hakili sigi ka maliyɛnw wasawa ka se ka Mali taa ɲɛfɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ faso kɛwale ye jɛkulu ye min sigila sen kan a ma mɛn kosɛbɛ ka politiki kɛ cogo wɛrɛ la ka yuruguyurugu kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ kɛnɛya ani denmisɛnw ka baarako o ye faso kɛwale haminakobaw ye Kucalakaw y'a yira k'a fɔ k'u bɛ maa fɛ min bɛ Mali kura dilan n'o tɛ mɔgɔ wɛrɛ ni Adama Kane tɛ k'a daminɛ avril kalo tile 19 na ka taa se a tile 22 ma fangani jɛkulu RPM a ka bolofara mun bɛ banabakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a sous-section olu ka kunnafoni kɛnɛw labɛnna ka bɛn o furancɛ ma tile 4 taama in kɛra sababu ye u ka bolofara mun fana bɛ n'o ye section ye o maa ɲɛmaw olu ka se ka taa u sen jɔ banaba komini 8 kɔnɔ Alamidu Badi ni Seru Ɲare olu kun kɛrɛnkɛrɛnnen don Cherifla Jabarani so fɛ a baara kama
ni tile naani taama min n'a boloda la rpm politikitɔ ma ɲɛmaw fɛ banaba sɛrikili kɔnɔna na baara ɲɛbilaw do ka sanga ni kalata nataw ye taamadenw n'a ma ɲɛma kun ye honorable mamadu lamini wage ye o bisimila cogo ɲɛna banaba sɛrikili commune 8 kɔnɔna na taama kɛra ka taa dugusɛ minnu na o ye tukɔrɔba tubakura bɛnkadi kiban bɔrɔn madina sako sebete ani tubakoro ɲɛfɔliw bolila minw kan o ye jamanakuntigi ibrahim bubakar keita ka baarakɛlenw ye a ka san 5 manda kɔnɔna na i n'a fɔ a ye cɛsiri min kɛ jamanadenw ka lafiya kosɔn ani jamana ɲɛta sabatili la wa o baarakɛlenw tanuna kosɛbɛ rpm ma ɲɛmaw fɛ banaba sɛrikili kɔnɔna na o kumana a ye baara minnu kɛ k'a daminɛ an ka finitigiw la a nana sɔrɔ olu bɛ cogoya min na ani bi u bɛ cogoya min na a dogolen tɛ maa si la min ye finiko ye min ye samarako ye min ye kɛlɛkɛminɛnko ye a dogolen tɛ maliyɛn si la min ye k'u yɛrɛ fana bila condition na pour que baara ninnu u ka se k'a kɛ k'a sɔrɔ degun t'a kɔnɔ caman kɛra o la ni o bɔra ye sirakow la caman kɛra a la sarako yɛrɛ dogolen tɛ maliyɛn si la maa o maa bɛ yen ni somɔgɔ ye fonctionnaire ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sara ta fan fɛ nɔgɔya caman kɛra o la ni o fana bɔra ye min ye dɔgɔtɔrɔsoko ye min ye kalanko ye a ye caman k'o la k'a dɔn k'a fɔ jamanakuntigi ibrahim bubakar keita a y'a jɛniyɔrɔ fin jamana ɲɛta baaraw la laɲini ani baara bolodalen caman fana bɛ halisan o de kama ni taama in bolodala rpm ma ɲɛmaw fɛ banaba sɛrikili kɔnɔna na ka taa dugudenw baroɲɔgɔnya ka hakili falen kɛ n'u ye ani ka weledakan kɛ ka ɲɛsinw ma o k'a ɲini jamanakuntigi ibrahim bubakar keita fɛ a k'a kan bɔ manda filanan fɛ walasa laɲiniw ani baara bolodalen tɔw ka se ka waleya ni welekan duguden maaw jɛna n'a ye k'a fɔ u b'u jɛniyɔrɔ fin kalata nataw la walasa jamanakuntigi ibrahim bubakar keita jamanakuntigiya ka segin a ma kokura kalata nataw la an nana banaba sɛrikili kɔnɔ ka na yaala an ka kominiw kɔnɔ ka na an ka kominidenw hakilina ɲini min ye an ka jamanatigi ye n'o ye elhaji ibrahim bubakar keita ye a ka san 5 bɛna ban san 5 kura nata min bɛna kɛ an bɛ ka population ɲininka o hakilina na o ye jumɛn ye k'a ɲini u fɛ an bɛɛ lajɛlen ka jɛ an ye maliyɛnw de ye ni an ko an bɛ mali de fɛ an ka tɔnko to yen an ka maliyɛnya ta an k'a lajɛ k'a dɛmɛ k'a ɲini a fɛ a ka se ka manda filanan ɲini ni nu ma fili an yalala komini 8 de kɔnɔ komini 9 in na an bɔra fɛn fɛn na a kɛra bonya ni karama kɔnɔ a kɛra bɛn kɔnɔ a kɛra hakilisigi kɔnɔ et que population bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye k'a ɲini jamanatigi fɛ a k'a kan bɔ u b'a kɔ su u b'a kɔ tile n'u seko kɛra fɛn fɛn ye dɛmɛ ye u b'a dɛmɛ o la banaba sɛrikili dugusɛ maaw ni tile naani taama in kɔnɔna na haminako ani degun minnu b'u kan o y'o fɔ nin kɛnɛ in na o degun dɔw bɛ tali kɛ kalansoko sirako ani jisanuman sɔrɔli la honorable mahamadu lamini wage k'a d'a ka ɲuman caman kan a n'a ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛli jisanuman sɔrɔli la a ye jibondo kelen di bɛnkadi commune mɔgɔw ma fangayini jɛkulu rpm ma ninnu ka nin taama in senfɛ ka taa banaba sɛrikili kɔnɔ a musolaka minnu fana bɛ olu ma to kɔ baara in na o de kama u ka muso ɲɛma mun bɛ ale fana y'a hakilina di taama in kan an ka jɛ ka ɲɛmadali kɛ i bɛ kɛ min ka an muso ye an tɛ ka président sara ala de bɛ président sara n'i ko k'i bɛ muso dɛmɛ i bɛ duru dɛmɛ n'i ye muso dɛmɛ i ye denmisɛnninw dɛmɛ surtout a ka laɲini ye denmisɛnninw ani muso de ye n'i y'a muso sera ka bɔ kɛnɛdara ka muso ka kiɲɛ sɔrɔ ko la ala ye Ibrahim Bubakar sababu o sa fɔlɔfɔlɔ min ye ni élection kun sera muso an kun tɛ ye an dogolen kun don bi na a y'a jira muso lisi n'a bɛ sigi mɔgɔ fila muso ko sabanan ye an m'o bonya ma se k'a ye muso kɛra maire ye muso kɛra député ye muso kɛra conseil ye alhamdulilayi rabbil alamin an b'ala tanu ka ala barikada ka Ibrahim Bubakar ta an b'a fɔ an y'a fɔ laɲini muso fɛ muso ma an se ka an ka mɔ k'a fɔ Ibrahim Bubakar ta k'a kan bɔ wa muso jɛra n'a ye an b'o barikada ka muso ye an b'o barikada ka denmisɛnnin ye muso ko k'a fɔ président ye k'a ɲini a fɛ a k'a kan bɔ an b'a jugurama don bi an b'a jugurama don sini ko ni kɔnɔdɔ muso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la fangayini jɛkulu PACP n'o ye parti pour l'action civique et patriotique ye olu ye u ka rentrée politique bolo da ka bɛn ni kari tɛmɛnen avril kalo tile 22 Koyila n'o bɛ Segu marabolo la taama kun ɲɛmaya bɛ ye Samake bolo n'o ye u ka cɛbɔ ye ka bɛn ni ɲina jamana ɲɛmɔgɔ ye ni kalata baaraw ye mun bɛna bolo da ka bɛn ni juillet kalo tile 29 ye Amadou ni Jalo ani Samba Traoré
olu y'a baara sariya. Fanga ɲini jɛkulu PACP cɛbɔ jamana ɲɛmasigi kalata baaraw ɲinini na ni o ye Yeya Samake ye. A ka nin taama in senfɛ a n'a ka jamakulu bisimilala bisimilacogo ɲuman bonya ani karama kɔnɔna na Koyilakaw fɛ Segu marabolo kɔnɔ. Fanga ɲini jɛkulu PACP cɛbɔ kun tagalen don nin taama min na a bi don kadara min kɔnɔna na politiki ko lajɛrɛba min ni a bɛ wele ko rentrée politique a kun tagakun ye walasa ka t'o de sigi senkan yen nɔ ani fana ka t'u ka fanga ɲini jɛkulu bolofara dɔ fana bange Koyilakaw fɛ yen nɔ. Fanga ɲini jɛkulu PACP ma ɲɛmaw ka nin taama in a fɔra kosɛbɛ dugudenw fɛ u y'u ka sewa n'u ka kunnawolo jira ka sanga n'u ka cɛbɔ bisimilali. An kɔntala Yeya Samake nan an ka dugu la an ye laɲini minnu kɛ Ala k'u kɛ fanga di a ma Ala k'u ta fanga d'a ma quoi. Bon an kɔni an bɛ a ka bila la su ani tile denmisɛnninw tɔgɔ la ani dugu tɔgɔ la jamana tɔgɔ la ka fara bɛɛ lajɛlen kan quoi. Bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka kala ta Yeya Samake ye jamanakuntigiya nataw la ka se ka jamanakuntigiya sɔrɔ quoi. A parti PACP nali yan nɔ a kun ka ca mais fɔlɔ a yekun fɔlɔ danaya timɛ don ni ye layidu ta mɔgɔ ye i bi jɛ i b'a bɔ a sira fɛ anw de ye layidu ta Koyilakaw ye k'a fɔ k'an bɛna u lajɛ u ka sigida la o kama bi an sera kelen filanan an kana koyela an bi c'est pour que an kana n'u ka sigi an ka kuma an ka ɲɔgɔn faamu ko dɔw la parce que mɔgɔ n'i t'a ka degun dɔn a dɛmɛni ka gɛlɛn. N nana Koyila an nana kana baro kɛ kana parti sigi Koyila ani parti ɲɛmɔgɔso min bɔra Segu ani parti ɲɛmɔgɔso min bɔra Bamako kana a ɲɛmɔgɔba n'o ye Dr Umar Keita ye ani an ka président min bɛ Segu n'o ye Aruna Fane ye musow ka ɲɛmɔgɔba ani denmisɛnninw ka ɲɛmɔgɔba an bɛɛ lajɛlen nana kana Koyilakaw ka kunnafoni lamɛn kana Koyilakaw ka hamiko dɔn o hamiko ninnu ani taara Mali togoda caman o caman na i bɛ taa sɔrɔ ni hamina kelen ninnu de bɛ yen. Yeya Samake n'a ka jamakulu bisimilali kɛnɛ kɔnɔ musow ka fara Koyila jeunesse kan gɛlɛya ani degun minnu bɛ u kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalanko nasira fɛ u y'o dajira fanga ɲini jɛkulu PACP cɛbɔ la Koyilakaw kɛlen kɔfɛ k'u ka nin gɛlɛya ninnu dajira Yeya Samake y'a yira k'a fɔ ko a ye kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen mɛn wa k'a n'a lajɛ k'i seko kɛ k'a tɛna na janya tugun sanni ka sɔrɔ k'u kunda Koyilakaw ka dɔgɔtɔrɔsoba kan yen min ni fanga ɲini jɛkulu PACP ma ɲɛmaw ani kɛnɛyaso in ma ɲɛmaw jɛra ka sigi kɛ. Ayiwa Koyilakaw n bɛ layiru kelen de t'aw ye n ti layiru ta abadan tɛ mun timɛ ala fo ni ala ye n ka jɔnya jɔna ko n'i ko mɔgɔ ma a ka fɛn k'i ye min se t'a ye i b'a degun n'i ye fɛn ɲini mɔgɔ fɛ min se b'a ye o kɛ ka di Mahamadu Buhari y'a fɔ n ye ko n'i sera yan ko fɛn fila de ka gɛlɛ a ma k'o ye denmisɛnninw ka kalanko ani musow ka nakɔko a y'o fɛn fila de fɔ n ɲɛna ko n ka hakili to dugu musow la ko n ka hakili to dugu denmisɛnninw na ko nin fɛn fila ye ko n'i y'olu sago kɛ ko Koyila k'a bɛɛ lajɛlen bɛ don i ka ko la ayiwa dugutigi i bonya b'a la élection ne kɛra jamana ɲɛmɔgɔ ye o n ma kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye o n bɛ na seconde cycle classe 3 jɔ aw ka dugu la dugutigi n bɛna seconde cycle classe 3 jɔ aw ka dugu la ayiwa n bɛ layiru min ta ka da aw kan ayiwa Koyila musow aw ka girage ko yanni élection cɛ o bɛ latigɛ yanni samiya ka don aw ka girage n'Ala sɔnna o bɛna sɛmɛ aw la. Ka sanga ni fanga ɲini jɛkulu PACP ka politiki don ka ɲɛ n'u k'a ma ko rentrée politique Yeya Samake n'a ka jamakulu jɔra dugu camanw kɔnɔna na walasa ka foli bila yen nɔ i n'a fɔ komi Kɔnɔbugu Marakakungo Joro ani Segu marabolo kɔnɔ. Jarisolakaw walasa ka ba don u ka balimayaw la u farala ɲɔgɔn kan ka tɔnba kelen sigi o tɔn yɛrɛ sigili kana se bi ma a ye san 4 sɔrɔ o de kama ka bɛn ni kari tɛmɛnen ye avril kalo tile 22 pyramide de souvenir la u farala ɲɔgɔn kan ka nisɔndiya kɛnɛba dɔ sigi o mun senfɛ maa caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kɔnɔna na Sadio Sidibe karamɔgɔ Kani olu ka sɔrɔlenw don.
jarisolakaw ka nin badenya fara ɲɔgɔn kan jɛkulu u y'u ka laada lakilen ko kura ni badenya sira ani sinjiya siraw kalani u ni ɲɔgɔn cɛ o de hukumu kɔnɔna na u ye nin kɛnɛba in sigi sen kan ka se ka bademaya diya don ɲɔgɔn na k'u min ye groupe famille jariso bila ka nin koba in labɛn ka wele bila u jɛɲɔgɔn n'u kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma o ye ka se ka u yɛrɛw dɔn marakala k'u bɔkolow dɔn kɔrɔlenw taabolo ani laadaw olu kana se ka tunu bari sabula so dɔn jiri dɔn yɛrɛ dɔn ɲɔgɔn tɛ jarisolakaden minnu fara ɲɔgɔn kan ni ka nin badenya lajɛrɛ in sigi sen kan ka fara badenya kɛnɛ in sigili denfa kan u bɛɛ lajɛlen le ɲagarila kosɛbɛ ni jarisolakaw ka sindiya fara ɲɔgɔn kan ta ko naaninan kɛnɛ sigili ye an y'a hakilina ta ka groupe in créer kelenya ani badenya bɛ se ka sabati Mali kɔnɔ cogo min parce que n'an y'a daminɛ ni jarisola ye sini a bɛ se ka bɔ jarisola la a bɛ kɛ Mali bɛɛ ye an kɔni a ka d'an ye bɛn ani kelenya o bɛ sabati cogo min solution mun b'o la o y'an fana ka baara y'a kɔnɔ donc n bɛ foli bila denmisɛnw ye olu minnu ye nin hakilina sɔrɔ en 2014 pour ka groupement de famille jariso sigi sen kan u y'a sigi sen kan ni lahaliya mun ye c'était pour k'a dɔn jariso ye mun ye u ka se k'u bɔkolo dɔn n'u y'u bɔkolo dɔn k'u danbew dɔn u bɛ se ka baara kɛ n'a ye ka se k'u ka togoda dilan ka jamana dilan et je pense que an bɛ se an b'o foli bila denmisɛnw ma donc jarisow dɔnnen tɛ kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka jarisow dɔn o nisɔndiya bɛ na fɔlɔ parce que n'i y'i yɛrɛ dɔn i b'a dɔn i kan ka taa sira mun fɛ n'i y'i yɛrɛ dɔn ko bɛ ko la i t'a kɛ n'i y'i yɛrɛ dɔn i bɛ se ka jamana baara an bɛ tile mun na bi bi in na n'an m'a ɲini k'an yɛrɛ dɔn pour que ka se ka jamana baara jamana bɛ cogo min na bi a bɛ gɛlɛya an bolo donc o nisɔndiya bɛ na mais n'an bɛ dugawu mun fana kɛ c'est que u ye baara mun daminɛ nin ye hali bi Ala k'a si d'u ma maakɔrɔw b'an cɛla bi ka dugawu kɛ Ala ka olu mɛn an kɔrɔ pour que u bɛ se ka jarisow ka valeur u bɛ se k'a transmettre denmisɛnw ma cogo min na jarisoya nana cogoya min na u bɔra yɔrɔ min na ani u ka tarikuw bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra bananbagaden dɔ fɛ bon jariso ye min ye marakajamu dɔ de don marakajamu min don u ye mara kɛ ka muguci kɛ ka kɛlɛ suguya bɛɛ lajɛlen kɛ mais u ye kan min fɔ o ye marakakan de ye marakajamu de don u bɛ jate marakaw fana de fɛ komi n ye parti naani min fɔ marakawlaw fɛ ngowagaw bɛ yen karew bɛ yen kakolow bɛ yen kusatankaw bɛ yen mais jariso ninnu bɛ jate kusatanka ninnu de fɛ kusatanka minnu ye mara kɛ génération 5 k'a sɔrɔ empire di Ghana ma créé jariso siya a bɛ sɔrɔ banamba cercle kɔnɔ ka taa banamba cercle la ka na nara cercle la ka na jɛma cercle la ka taa ɲɔrɔn cercle la ani maraka tɔw danfara min b'u cɛ an bɛ se k'a fɔ ko farinya b'u la u y'u jigi sɛmɛ n ka f'i ɲɛna kɛlɛ dɔrɔn de la kunu jarisolanka kunu ci foyi tun t'u la ni kɛlɛ dɔrɔn tɛ ni min ye tɔgɔ sɔrɔ i y'a sɔrɔ kɛlɛ in de la ni min kɛra bana ye i y'a sɔrɔ kɛlɛ in de la ni min kɛra dawulama yɛrɛ fana i y'a sɔrɔ kɛlɛ in de la kɛnɛ in kan an ka minisiri min ni o ka caw bɛnnen don seko ni dɔnko kunkankokow ɲɛnabɔli ma ale nɔnabilabaga kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔ minisiri tɔgɔ la a ye foli kɛ ka ɲɛsin jarisolakadenw bɛɛ lajɛlen ma u ka nin badenya sira in sinsinni na k'a labanna ka laɲiniw fɛ hali bi k'u ka cɛsiri jalaw kurakuraya ka miseliw ta ka kalani kɛ jarisolakadenw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa an taabolow kana se ka tunu ko n'o sabatira jamana kɔnɔden kelen kelen fɛ o bɛ kɛ sababu ye kelenɲɔgɔnya ani seginɲɔgɔnma ka se ka sabati an ka Maliba kɔnɔ organisateur association mɔgɔ ninnu tun y'a fɔ ko minisiri ka n'u ka activité présider mais tiɲɛ yɛrɛ la a taara voyage la Algérie maintenant a ko ne k'an jija n ka na a nɔrɔ bila n k'a ka foli lase u ma k'u fo ka hakilinata la k'a yir'u la k'a fɔ hakilinata mun filɛ nin ye u bolo u k'a essayer ka hakilinata in ka taga ɲɛ a y'a mɛn k'a fɔ nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye nin y'u siɲɛ naaninan de ye nin y'u siɲɛ naaninan a b'a ɲini hakilinata in ka taga ɲɛ parce que ni hakilina mun filɛ nin ye kafoɲɔgɔnya de don ka ɲɔgɔn dɔn ka fɔ ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye ka hakilina kelen fɔ et puis k'a yira fana ko culture soninke u tɛ kulonkɛ la ladala dɔnkiliw ani dɔnsenw ani jarisolakadenw ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnyaw olu kɛra wagati duman ye kɛnɛ kɔnɔ min ye sankɔrɔta ani yangaba di ko in ma o de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma Kafunɛ Bacili ale bɛna bi taa walawalali k'an ye
Centrafrique jamana konna na diɲɛ ni tomba Nations Unies ka kɛlɛbolo MINUSCA o ka kasukibile minnu be yenno olu ni kulu maramafɛntigi dɔw karila ɲɔgɔn na u ka jɛkulu ma ko siriri min kɛra Centrafrique dugu tilebiyan fanfɛla la Berberita ani Cameroun dancɛ la o kulu maramafɛntigi nunu n'u ko u ka jɛkulu ma ko siriri o ye kulu maramafɛntigi ye minnu ni olu ma don DDR sariya kɔnɔna na n'o be tali kɛ maramafɛn bilali hakilinaw tali kan maramafɛn bilaliw ani u doni murubakala la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin kulu maramafɛntigi ninnu ka jɛkulu in n'u k'a ma ko siriri a be jɛkulu 14 de fara ɲɔgɔn kan diɲɛ ni tomba Nations Unies ka bolofara min ni o ka caw bɛnnen don basigili koɲɛw ma Centrafrique jamana kɔnɔna na olu yɛrɛ ka jateminɛw n'u ka faamuw na ko kulu maramafɛntigi siriri mɔgɔ nunu ko kulu maramafɛntigi nunu yɛrɛ ka laɲini ye min ye ko de ye olu yɛrɛ ka marifa ta Gambula dugu kɔnɔna na ka se ka kiriw kɛ u yɛrɛw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'u b'a fɛ ka don gendarmerie yɛrɛ de kɔnɔna na ni ka se k'u ka caw kɛ o min ye waleya min ni a tɛ don sariya kɔnɔ fiyewu n'a fɔra kulu maramafɛntigi dɔw ka wuli u yɛrɛw ma ten ka maramafɛnw ta u yɛrɛw ma k'a fɔ k'olu yɛrɛ ka ɲangiliw kɛ ani ka kiriw tigɛ u yɛrɛw ye k'o ye waleyaw ye min da tɛna na ja abada mɔgɔ nanama sumalenw na dugu kɔnɔ Gabon jamana kɔnɔ Gabon jamana ɲɛma Ali Bongo dɔgɔkun tɛmɛnen fori waatiw la a ye baarabolodalen dɔ nun don Franceville kɔnɔ Gabon jamana woroduguyan fan fɛ o baarabolodalen min ni a nun donna a be musakako de kofɔ ka se ka musakaw labila minisirisow ye min bena kɛ sɔrɔ yiriwasira dayɛlɛnin ye ka ɲɛsin togodala yɔrɔw ma Gabon kɔnɔ ka se ka baaradaw di jamana kɔnɔdenw ma ani fɛn min ye sɔrɔko ye ka se ka ninkura fiyɛ o la ka sɔrɔta nafa bonya kosɛbɛ o musaka minnu ni olu kan ka labila jamana ka bolofara 48 ni ɲɔgɔn cɛ o cakɛda bolofara 48 kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen miliyari kelen-kelen de n'a ta ka di olu ma walasa baara nunu ka se ka kɛ a musaka nunu bɛɛ lajɛlen bena bɔ Gabon jamana wagandenba de kɔnɔna na wa musaka kofɔlen nunu kan ka don baara bolodalen minnu dafɛ olu bɛɛ lajɛlen kan ka dangɛnɛmaya ka bɛn san 2000 ani 19 ban waatiw de ma nin baara bolodalen in nun doni kɛnɛ kan jamana ɲɛma Ali Bongo fɛ a ye jamana mɔgɔba caman fara ɲɔgɔn kan Franceville kɔnɔ Franceville fanfɛla togodala yɔrɔw gouverneur mɔgɔ 9 ani yen fanfɛla préfetw bɛɛ lajɛlen ani baara minnu fana kan ka dangɛnɛmaya olu nun gulonnen don cakɛda minnu na o cakɛda ɲɛma 48 olu bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan walasa ka se ka nin baara bolodalen in nun don jamana ɲɛma Ali Bongo fɛ Kenya jamana kɔnɔ ka taa ni Kenya jamana kɔrɔyan fanfɛla ye Dadaab kɔnɔ yen yɔrɔ kofɔlen min ni ani Somali dancɛ bɛ t'u jɔ kilomɛtiri 100 bɔ ɲɔgɔnko la a bɛ san caman bɔ bi o kɛlen don mɔgɔ dagayɔrɔ ye mankan ani degun kɛra sababu ye ni ka jamana kɔnɔden minnu wuli ka b'u sigiyɔrɔ la u ka jamanaw kɔnɔ olu ka taa bisimila minɛ o yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔnɔ an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi Somali jamana kɔnɔdenw na a ka ca Somalikaden 200 ani 26 la minnu kɛlen don ka bisimila minɛ Dadaab an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Dadaab ye yɔrɔ ye Kenya jamana kɔnɔna na yɔrɔ min ni a lakanako tɛ ten barisabu ka d'a kan Somali jamana kɔnɔden banbagancimɔgɔ dɔw n'u ko a ma ko Shibab Somaliyɛnw olu kɛlen don ka yen k'u dagayɔrɔw ye o min kɛlen don jɔrɔnako ani lakanabaliya walankatali ye o yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔnɔ Shibabu banbagancimɔgɔ ninnu an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi u kɛlen don ka musakabaw de jɔ adamadenw ye walasa u ka se ka kɛ banbagaci jɛkulu in tɔnden ye cogoya min na u bɛ se ka fɛɛrɛ u ka karɔgɛlɛya walew an'u ka wulikajɔ cɛjuguw ma an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi Somali jamana kɔnɔden minnu ni olu talen don bisimila minɛ Kenya jamana kɔnɔ banbagaci jɛkulu Shibabu jɛkulu in kɛlen don ka olu mɔgɔ caman kunkolow minɛ olu caman kɛlen don ka kɛ banbagaci jɛkulu Shibabu tɔnden ye o min bɛ kɛ sababu ye ni ka lakanabaliya walankata hali bi Congo RDC jamana kɔnɔna na Kinshasa marabolo ɲɛma ni o y'a gouverneur ye ale ye yamaruya di Congo RDC jamana fanga sinamatɔn jɛkulu tɔndenw ma ka fara fanga ɲini jɛkulu IDPS tɔndenw kan ko yamaruya b'u bolo k'a fɔ k'u bɛ se k'u ka lajɛrɛ sigi sen kan lajɛrɛ min ni a bolodalen don jamana fanga sinamatɔn jɛkulu mɔgɔw bolo de ka bɛn tarata don ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin bɛna na k'a siɲɛ fɔlɔ de kabini ni san 2000 ani san 16 septembre kalo tɛmɛnen RDC jamana kɔnɔ jamana fanga sinamatɔn jɛkulu tɔndenw ka yamaruya sɔrɔ u ka yamaruya sɔrɔ ni ka nin kɛnɛ ɲɔgɔnnaw sigi sen kan barisabu ka d'a kan kabini ni san 2000 ani san 16 ka kɛɲɛ ni o septembre kalo waatiw ye ɲɔgɔn lajɛrɛw ani muɲugumaɲaga waleyaw olu kun balilen don Congo RDC jamana maa ɲɛmaw fɛ o kɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye o san kelen in kɔnɔna na muɲugumaɲaga waleya dɔ kun sigira sen kan min kɛra sababu ye ni ka na ni kasaraba ye a ka ca mɔgɔ 10 ni kɔ ye minnu bɔnɛna u niw na ka labana ka mɔgɔ wɛrɛ camanw jogin o nisɔngoya taama ninnu senfɛ min sigira sen kan fanga ɲini jɛkulu IDPS dagayɔrɔ masurunya yɔrɔw la Kinshasa kɔnɔ
o de be dansigi bi bamananga kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaya so fɛ ka kɛ ni kuma in ye laseli wɛrɛ aw ni kafunɛ bacili bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a nɔ ɲani ka taa so ma aw kan bɛn